ambalma wani yangma bi kibaram bambolo kala sama ode ko wale jugu tabaw ni abe fulu ma ko terrorisu ulu koni tara uka bingani wale utakanya shi anga finitigu ma boni ni obe duanza marala mopti region na ay wani ko nu yere kera sibili temene ne wa irala ka fo koni ko majugu nu nana mobli alini moto chaman la ni ngana kele wuli anga finitigu la yeno wa irala ka fo koni ko kele nu se fe anga finitigu koni kera seba e uka daga usera ka mo tan koni fa ni majugu nu na nga o temene ngwa boy fena ma irala fena ka fo anga finitigu ka deme baga munu tunga bo duanza ni ngana boni uluka mobli koni yere la ay wa mugo jugu do kani abe fuma ko min o koni kenen ko fe majugu woro kon tumbora tu kono ni ka kisechi anga finitigu la o fene se fe anga finitigu kera seba e ko ka daga usera ka ma saba fene faka ula nga amba irala ka fo koni ko ni koni bela anga finitigu fene ka ma saba koni fene tora ni ko na wa mi ma saba wara ko lu fene jogina no temena ka boya amba irala fene ka fo koni ko mali do kotoro bado koni tari da sibiri temeni ay wa professeur ogobara dumoni an kambe ale de ma ale shi tumbe sambi woro ani flala ay ale re donen do kosobe ka fo koni ko mi recherche paludisme na ni o ye sege sege lu be furani ni sumaya banala akon tu donen do kosobe o kun konnalla ay ala ka fo koni ko akabaraw se fe koni ay jonjon chama soro mali kono farafina ani jien fan chama aywa anga jamana nyema yere tashi blake ni mabanye kayira ka fo koni ko mali mo bado de koni perdi ni koni sefe ayira la ka fo koni ko aywa mi professeur ogobara dumboe ale re tum mangene de atumbe aywa Marseille ni obe faransi furakel lay ay to yende ala ya ka kalfam nala ayira la ka fo koni ko professeur ogobara dumbo be taka muso fla de to ako ani dentan ame do donke ala ka hine tabala awambal mo nu kuna funu nit mambolo kala sama biyani chawa kloma jala